بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما السلام عليكم كمي أن أنكرمكم الحاصل من توددون ko wala kala ko sallallahu alaihi wasallam ko danga mindo ko kangunti ala ibido ala chuko bela ni nda ne rongo ibisi abajima ambi baji baye ngono amika an chuko wala ala kan me ala halbi ambo kuma kilinde la kuma ban kan wala kuma kra bayinga baji bayinga sallallahu alaihi wasallam inshallah alhamdulillahi rabbil alamin وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين أم الله تعالى تندو كبركة ka wali nyuman don an seko da majrala o kofe an ban kalfa o masabaina sabula ate kalfatien o kofe am solli ke cidun na fasamantika no Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi am Allah ta'ala dili ala kan nafana horma ejiya an lahara am Allah ta'ala dili limanya an sutrani garjiga nyuma ala ka di anan badin islamu bela jelema am Allah ta'ala deli anga hamina ko dukuli ana bangene ala ka sababu nyumandi ama bela am ala deli labay ala tay ala ka laban ko nyumandi anam badin islamu bela jelema ala ka jamana fitna duka herala ala ka kishidi anam badin islamu bema ala kana shito janfala ala kana shito namarala ala kan kanu to nyugona ala kan funu fo nyugon ko kanga kafu laba arjina kono ala kra horoma kama salli ala muhammad wala alhamdulillah rabbil alamin kuma balmake anan karam ko kaya fotugumi noe alhaj umar keita anga wala abe chidem bele indika sallallahu alayhi wa sallam bajimi ni dangan date ala hukma anga walante menena anya yira ka fa ala kira sallallahu alayhi wa sallam kuma mina la jora la joli konona nuna welele ka munum be bossan fe ani kabako munum be ke kalo andasira oludawma fokana se tidem bayin sallallahu alayhi wa sallam mamina muso belebele no be ka sababu ye kaka jiena bo sababu ye okuma andan na se uma anga dina tabaw ye min fo ola andasira do fene ma ola o ko fa anya ira ka fo mamina dem barkamai na bangina annana ay sujudu ka bara folo o kera sujudu ye akelen ka teke korota kata sanfe iba fo mami hitajilendo nabe ka Allah ta'ala wele o sanga kono nana atisole aka kuma kan folo o kera alhamdulillah Allah ta'ala ko falidhalika samaituka ahmada ako nyado ni muhammadun nana ika kuma kan folo obeke tanude noye ne Allah ta'ala tanuni ako ode kama ne muhammadu wele ko tanu jon okuma o chidin belebele sallallahu alayhi wa sallam anya yira walante menena ka foka ta adama la foka na isa ma nunu juku bora konye mina ala karatara ninga tunu o konye njila o konya ere jifena bora ala kara de la sallallahu alayhi wa sallam ikomi ala kara aleka koroka teme danfen beka danina nga abora anfa adama deuna okuma no make kabakoi daluya jolumbe ola
o kuma cidenw bɛɛ lajɛlen jogo bɔra kɔɲɛ min na ni alakira tununa o la o kuma o kɔɲɛ in yɛrɛ de fɛnɛ bɔra alakira la o de la an ka kodɔnna ba ko cogo jumɛn adama bɛ kɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen fa ye ani e yɛrɛ muhamadu fa ni ka sɔrɔ e muhamadu de ka kɔrɔ ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan o kuma nin ye kabako dɔ ye min ye Allahu taala ka kabako ye a ye min kɛ muhamadu ye o kuma o sanga in kɔnɔna na an y'a yira walan tɛmɛnen na k'a fɔ ciden belebele in kuma min na ni Allahu taala ye ciden ninnu ka jogow a y'o bɛɛ lajɛlen kafo ɲɔgɔn kan ko ni k'o di alakira ma o y'a sɔrɔ kira kun tununnen don muso barikama in na n'o ye Amina ye n'o ye alakira woloba ye o kuma ko alakira nana bange ale ɲɛkɔrɔ a kɛlen don k'a tɛgɛ kɛ ka harirufini dɔ minɛ o minɛli in ka gɛlɛn kosɛbɛ ji bɛ ka poyi poyi ka bɔ harirufini in na welelikɛbaa dɔ bɛ ka weleli kɛ a bɛ ka mun fɔ danfɛnw a y'aw hakili sigi ni bɛrɛ bɛrɛ kumakan ye i k'a dɔn muhamadu kɛlen filɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ a tɛgɛ kɔnɔna na danfɛn foyi ma to ala ka danfɛnw na fo a k'a sɔrɔ o bɛ muhamadu tɛgɛ kɔnɔ i ka tugu a kɔ labatoli ɲɛ kan walima i ka tugu a kɔ karabali ɲɛ kan o ciden belebele in sallallahu alayhi wa sallam an ba Amina ko k'ale kun tora a bɛ ciden in lajɛ a b'a lajɛ ciden i b'a fɔ ko kalo tile 14 su kasa dumanw bɛ ka foroforo ka bɔ ciden in na min ka di ka tɛmɛ misku kan o de la Sheikhu Fazazi ko lahu khuluqun adhbun wa birrun wa wuslatun i k'a dɔn jogo dɔ bɛ alakira la o jogo ninnu ka di ka tɛmɛ baji timiman kan maa da kɔnɔ minɔgɔ bɛna maa min fa a ko wa ɲumanya dɔ bɛ alakira la o ɲumanya in sera a kɛnfɛnsen dan na juru dɔ bɛ alakira n'a daba ma cɛ tigɛcogo tɛ o juru in na wa saburun sabali dɔ de bɛ alakira la kodɔnbaliw ka kodɔnbaliya waleya kan wa n'u y'o ta k'a sɛgɛrɛ a tɛ kɔrɔtɔw ma fɛnɛ koyi a bɛ makɔnɔli kɛ ni ka tila ka yafaw ma ka Allahu taala deli u ye ala ka hakili ɲuman di u ma wa wajuhun ɲɛda dɔ de bɛ alakira la kama lahat minal badri jumlatan i b'a fɔ k'a ta kabini Allahu taala ye diɲɛ da don min fo ka taa se diɲɛ wuli ma n'i y'o kalo tile 14 su nɔɔrɔ fara ɲɔgɔn kan ko o nɔɔrɔ bɛ alakira ɲɛda nɔɔrɔ duguma sabula kalo yɛrɛ danna ka bɔ alakira nɔɔrɔ la sallallahu alayhi wa sallam o kuma a bɛ fɔ de ko alakira kalo nɔɔrɔ bɛ ale nɔɔrɔ ladege nka ale nɔɔrɔ tɛ se ka kalo nɔɔrɔ ladege o kuma o ciden belebele in fɛn bɛ bonya sɔrɔ ni ale nka ale tɛ bonya sɔrɔ ni danfɛn ye ale b'a ka bonya sɔrɔ ni danba de ye n'o ye Allahu ye a ko n'i ma o ciden ba in dɔn bahiyun nabi ɲuman joli man di don n'i y'a ye a bɛ kɛ i komi i ka girin ka da kan k'a nɛɛmu nka o sanga in fɛnɛ kɔnɔna na bahiyun n'i y'a ye siranɲɛmaa don n'i ko i bɛ tarabaso ka da kan a kanu kojugu fɛ k'i b'a nɛɛmu i bɛ surunya la yɔrɔ min a bɛ kɛ i komi i ɲɛsinnen bɛ waraba kan si falen na joli kan siran ani jatigɛ ni kanu de bɛ ɲaami ɲɔgɔn na i la o kuma ko ɲɛ maani ma deli ka alakira ye fo a k'a sɔrɔ siran ani kanu ɲaamina i dusukun na o de la alakira sallallahu alayhi wa sallam a bɛ fɔ ale de ka cɛɲa ma ko jamalul jalal a bɛ fɔ yusufu ka cɛɲa ma jamalul jamal n'a y'a sɔrɔ
anya ye seben fengna ka fo Allah ta'ala ye cenya klance de Yusufu ma sikatala Allah ta'ala ye cenya bela jelendi Muhammadu ma ninga soro ka Muhammadu ka cenya ferebo naka masagalangaye ni nana kibe girin ka daka kanuka siranya bi la sekin o de kama muso tisika bi alakaraka nga o ferebo min kera alakaraka cenya la o ferebo nyogona make Zuleika ka Yusuf ka cenya la o de la kuma mina Zuleika na jarabila Yusufu la san bisaba abe kashila Yusufu nofe ka nyafiyen ka koroka pari bele jelen poson Yusuf dundo abaka jamakulu cela abeta ma bata anflala Zuleika nana akusanya be masaye masamunu jonke masakewye ninga joro korota lendi uma nuka yeremine sababu ye ka ala kota tue sanya be o masakele nye masaminye masakew ke jonye nuka yere labla sababu ye ala kota sirafe kuma mina Zuleika ye fo Yusuf akoni kuma kan nimbe aleka sabula ale kunye jonye ale nana laba masayala ale bana wale cejuguma ka kaso sugante walsa ka Allah ta'ala ka jin soro ka ban masaya fotayo na liula shitane ka jin soro likama nga masa muso mi no de wale jugun taka sekere onana laba ka ke fientoy abe yala ni berede bolon kono nauna okuma Yusuf ajigina kana Zuleika nyininga ako yala mundi kadi halisa Zuleika ne Yusufu ko ke iye Zuleika ko Yusufu ma fin jumende be ko kadi kanu nyogonye katema kanu nyogon kan okuma nesan bisaba in kofe me kashila nofe halisa Yusuf de kadne Yusuf baka demsenya tan flala Zuleika korola foka nya flafi ani bere de betama ni yorola Yusuf ko na ya soro ejera belendo ne Yusufu drona okuma ni ekle kuni nabiyuma kle bena minye larabu kan nabiyuma Quraishi yudo Hashimi yudo Makki yudo Madani yudo o nabiyuma addantuko dafalendo katemene Yusufu dantuko ka atchekain katemene Yusufu ka adawla ka bon katemene Yusufu ka anoro ka bon katemene Yusufu ka afarkulo ka makan katemene Yusufu ka atike ka makan dilila adamu ka bo dilila katemene Yusufu ka yala ekumina ke tuko di ni eno nabiyuma inkile kumbena no Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni yoro bele jelena Allah ta'ala Zuleika Muhammadu kanu kateme Yusufu ka okuma Muhammadu kanu min nana Zuleika dusukuna Allah ta'ala Jibrila wil oro be ka jige Yusufu ka okuma kai Zuleika ya le kanu ba kanu okuma Zuleika furuli o kerama latike fenye Allah ta'ala min latike lawhul mahfuzula odela ninyaye mami ashisera fosan biwolum vlan bisegini kola akorole ka nyefie ay alakra kanu shiye kele o kama Allah ta'ala ko alakan nabiyuman do kafuru ay alakra kanu ko folife ka soro anyemaye sallallahu alaihi wa sallam ame Allah ta'ala dile alakra kanu alaka sabati an fene dusukuna kuma minanin kera Allah ta'ala sonaka kabako ke Zuleika la
a kɔrɔlen kɔfɛ k'a ɲɛf'i ye a ɲɛkisɛ 2 in lasegin a ma ni ka tila ka farikolo in lasegin k'a kɛ i komi npogotigini san 20 Yusufu ka sɔrɔ k'a furu Yusufu ye denmuso minnu sɔrɔ Zulekha fɛ o denmuso ninnu dɔ la kelen de ye Nabila Musa mamuso ye o kuma o ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam kalo ale bɛ barika de sɔrɔ ni alakira nɔɔrɔ ye a bɛ kɔrɔta de sɔrɔ ni alakira nɔɔrɔ ye o kuma n'i y'a ye bonya fɛn o fɛn bɛ kalo nɔɔrɔ kan sabula a bɛ alakira nɔɔrɔ de ladege o de la o ciden belebele in an ba Amina ko ale bɛ nin sanga in kɔnɔna na ale y'a ye mɔgɔ 3 bɛ ka na maa 3 in dɔ la kelen bidon dɔ b'o bolo min ye warijɛ bidon ye tɔ kelen dɔ in tasa dɔ b'o bolo o dilannen do ka bɔ zumurud la n'o ye jama ye tɔ kelen dɔ in hariru fini jɛman dɔ bɛ o bolo min ka jɛ ka tɛmɛ nɔnɔ kɛnɛ kan hariru fini bɛ min bolo ale nana yɔrɔ min a ye hariru fini in yɛrɛ kɛ ni nka baki dɔ bɔ hariru fini in kɔnɔ o nɔrɔ bonya kojugu n'a tɛmɛna i ɲɛ kan i ɲɛ tɛ yeli kɛ a nɔrɔ fɛ a b'i komi ni su dibiba bɛ yen e bɛ ka taama i bɛ ka yeli kɛ dɔɔni dɔɔni ni san mɛkɛru la i b'a sɔrɔ i bɛ fitini min ye o bɛɛ bɛ tunu i la o kuma ko baki in bɛ ten o kuma ko ninnu sɔrɔla ka ciden belebele in ko bidon kɔnɔ ji in na siɲɛ 7 ka sɔrɔ ka baki in kɛ ka nabiyumanya tampon sigi alakira jaki kan kamankun 2 ni ɲɔgɔn cɛ numanfɛ kaman pɛtɛrɛ kan o kuma tampon in sigilen de kundon ye o tampon in sigilen sikisɛ dɔ fɛnɛ fonina o kɔnɔ o kuma o sikisɛ in o fɛnɛ ye kabako belebele ye o de la an ka diinɛ cɛba dɔ tɛmɛna n'o ye Uwaisul Qarani ni alakira ko cɛ dɔ bɛna ale kɔfɛ a ye Uwaisu in mankutu fɔ ko n'a nana ka sɔrɔ ale Muhamadu tɛ ɲɛnamaya la o kuma k'u k'a fɔ a ka dugawu kɛ ale n'a mantonw ye a ye ci in to Abubakar da ka ci in to Umar bolo ka ci in to Usman bolo k'a to Ali bolo n'u fɛn o fɛn tile ni Uwaisul Qarani bɛnna u ka dugawu ɲini a fɛ ka barika ɲini a fɛ o Uwaisu don min na a nana Madina kɔnɔ dɔnnikɛlaw b'a yira ka fɔ o don a y'a yira ni ale ni alakira kun ye ɲɔgɔn ye o kuma ko Allahu Taala kun ye kabako dɔ kɛ alakira la n'o ye nabiyumanya tampon ye o camancɛ la ko sikisɛ dɔ kun foninen bɛ yen ni alakira ye fini don kuma dɔ la ko sikisɛ in i b'a kunkolo ye fini kɔfɛ ko n'u kun y'o si in bɔ ko alakira kun b'a ka ɲɛnamaya kɛ a tɛ fatu mantonw cɛ la fo ka taa waati se min ye Allahu Taala ja o kuma o b'a yira na k'a fɔ Allahu Taala bɛ kabako dɔw yira jɔn dɔw la minnu ma yira alakira kɛrɛfɛmaa dɔw la nka ka sɔrɔ Uwaisul Qarani ale bɛ ɲɛnamaya la waati min ani alakira ka ɲɛnamaya bɛnna koyi u bɛɛ ye tile kelen kɛ nka ale ma se ka sira de sɔrɔ ka na Madina ka bɛn alakira ka ɲɛnamaya ma a ba labatoli kama o kuma o fɛnɛ ye a dama babu ye o kuma ciden belebele in kuma min na n'u y'a ko ni hariru fini bidon kɔnɔ ji in ye n'o ye zamzamu ji ye o kuma u sɔrɔla ka nabiyumanya tampon sigi a jaki kan ka sɔrɔ k'a meleke hariru fini in na ni ka sɔrɔ k'a ta k'a don mɛlɛkɛ belebele in kaman kɔrɔ sangani ka sɔrɔ ka alakira labɔ sallallahu alayhi wa sallam k'u ye alakira segin ale Aminatu ma o de la Sheikhu Fazazi ko lahu rutubatun a ko jɔyɔrɔ dɔ de bɛ alakira la o jɔyɔrɔ in kad samat
o kɔrɔtara fawqa simakayni simaku dolo fila sanfɛ dolo fila bɛ sanfɛ a bɛ fɔ dolo numa simaku olu de nɔrɔ ka di olu de kɔrɔtalen do ka tɛmɛ dolo bɛɛ kan ko alakira jɔyɔrɔ bɛ o dolo fila sanfɛ wa kafu nada tahaki sahaba mata hamat a ko tɛgɛfura dɔ de bɛ alakira la o tɛgɛfura in ka funen seriya kabasen bɛ o de ladege ji shuru la kuma alakira ka funen seriya ka bon ka tɛmɛ sanji ka nali kan aw a bɛ fɔ funen seri tɔw ma k'olu bɛ sanji ladege funen seriya la sabula ni sanji bɛ na a tɛ pan du dɔ kunna k'o ye alakota du ye a tɛ pan foro dɔ kunna ko o tigilama ye alakotala ye ale nɛɛma bɛ se bɛɛ ma ko sanji bɛ k'o min kɛ dɛ k'a bɛ ka alakira de ladege funen seriya la wa anta ajwadu min saylin wa min ma'tarin inni bi dinika mamrudun wa mushtaghili sallallahu alaihi wasallam o kuma nyanga cɛbaw ye u bɛ ka alakira a ka funen seriya tɔ jidi o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam a ka funen seriya fɛn bɛɛ de bɛ ale ladege sabula allahu taala ko ale kɛra rahmatan lil alamin alakira hinɛ bɛ diɲɛ bɛɛ kan su ani tile sɔgɔma ani wula nka sanji nɛɛma tɛ diɲɛ bɛɛ ka waati bɛɛ kuma dɔ la sanji bɛ tigɛ aw la fo aw yɛrɛ bɛ kule ka allahu taala wele ko san kana nka alakira ka nɛɛma tɛ tigɛ sufɛ a tɛ tigɛ tile fɛ san kalo 12 wa waati bɛɛ o nɛɛma kelen in n'o ye sɔli ye o bɛ ka kɛ alakira kan o de la allahu taala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahu taala kun se k'a fɔ mɛlɛkɛw aw ni adamadenw ni danfɛnw a bɛɛ ka seli alakira kan nga muna ala y'a yɛrɛ sen do sɔli la dɔnikɛlaw ye kodɔn belebele dɔ fɔ o kɔnɔ sabula ala ka laɲini de ye sɔli kana tigɛ alakira kan fo ka taa se min ma min ka di allahu taala ye ni ale sen ma don sɔli la ni danfɛn bɛɛ ni minɛna don min ko danfɛn tɛ dugumakolo kɔ kan o kuma sɔli bɛna tigɛ alakira la o kuma o kama fo ale yɛrɛ ka don ala o kuma ni danfɛn bɛɛ ni minɛna ale yɛrɛ ala bɛ to ka sɔli kɛ alakira ka sɔli tɛ kɔtigɛ alayka salatu rabbi kulahinin وتسليم يسرك يا محمد صلى الله عليه وسلم أما الله تعالى دل على كان نفانين صلي بنو باكاي وكما لك صلى الله عليه وسلم الله تعالى كو علينا كملكو بصلي كاكا بدا دمنا كما تمينا بانكما تعالى هل سيسا الله تعالى بك صلي كي على كراكا kabini danfɛnw ma da sɔli bɛ ka k'a kan ni danfɛnw banna fana a kana kan kɔnɔ ko sɔli bɛ tigɛ ala y'a yɛrɛ sen don a la o de kama o kuma o ciden belebele in sheikhu fazazi ko wa ayu hudan bil amri wan nahyi uhkimat idha udditat lirrusli ayun taqaddamat fa ayu rasulillahi ajla wa adwa'u ako kabako dɔ de bɛ alakira bolo n'o ye kanda kabako ye ana ayaw ɲamaruya la ani bali la ni alakira ko karisa nin kɛ a kumakan foyi tɛ se ka na o pilasi la min ka ɲi ka tɛmɛ a kɛ kan ni alakira ko a ye nin to yen kumakan foyi tɛ se ka na o pilasi la min ka ɲi min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ a y'o to yen kan a ko n'i ye cidenw yɛrɛ ka kabakow n'u ka ayaw jate ciden minnu tɛmɛna k'a ta adama na fɔ isa alakira ka ayaw olu de jɛlen do olu de nɔrɔyalen do olu de kemekemelen do wa olu de cɛ ka ɲi ka
tɛmɛ aya in bɛɛ lajɛlen kan. O kuma o ciden belebele in ani danfɛn tɛ se ka sanga ɲɔgɔn ma. O de la Fazazi b'a fɔ tugun afi rusuli man bil hashimi yushabbahu. O kuma n'i ye nin ɲinalen ta hamzatul istifham kuma daminɛ na, o kɔrɔ de ye yala i komi kuranɛ bɛna n'a ɲɔgɔnnaw ye cogo min, kuranɛ bɛna ni kumakan ye a b'a fɔ afala ta'aqilun. O hamzatu in de kɔrɔ ye yala o fa de bɛ aw la k'a fɔ ko aw tɛ miiri ka hakilimaya wa? O kuma Fazazi y'o kuma ɲɔgɔnna de ladege yala maa minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ Alakira ni ciden tɔw sanga ɲɔgɔn ma, fa de b'u la wa u n'o hakili de tɛ ɲɔgɔn fɛ? O kuma hakilima maa min ka kɛnɛ ale tɛ se k'a fɔ k'a bɛ tile ni fitinɛ yelen nɔrɔ ta k'u sanga ɲɔgɔn ma. N'i ye mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɛ k'a o kɛ k'a ka fitinɛ ta ka bɔ so kɔnɔ ka n'a jɔ tilegan fɛ k'o lajɛ ko nin ni tile jumɛn yelen de ka bon. Ni mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ u b'a lajɛ u b'a fɔ ko lala karisa n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bi. O kuma ni maa min fana ko k'i bɛ Alakira ni cidenw ta k'u sanga ɲɔgɔn ma, Fazazi ko o tigilama k'a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ. O kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wa sallam an ba Aisha b'a lakale an ye ko yahudiya dɔ kun sigilen don Makka. Sabula yahudiyaw Alakira nacogo a ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'u ka gafaw kɔnɔ. A kan ka na waati min a bɛɛ lajɛlen bɛ yen. O kuma yahudiyaw y'a ye Alakira kan ka bange Makka, yahudiya caman wulila ka na Makka walisa ciden laban ka bɔ olu bɔkolo la. O kuma o yahudiya in kun sigilen do yen su min n'a b'u ka gafa kɔnɔ ni tamasiyɛnw sabatira k'a fɔ nin manto in annabi ɲuman kan ka bange bisu in na. O kuma o yahudiya kɛ in a wulila a yaalala Makan kɔnɔ. A bɛ to ka ɲininkali kɛ Kuresiw la yala den dɔ ma bange su in na aw ka kabila la wa? A Kuresiw ko k'an ma den bangeli ko mɛn. A k'u ma k'a ye yala ka filɛli kɛ ka jateminɛ kɛ ko sabula ni manto in nabi ɲuman kan ka bange bisu in na ka bɛn fajiri masurunya ma. U ye o su bɛɛ kɛ u bɛ yaala la u bɛ girin na fo u nana ye k'a fɔ Abdullahi min ye Abdulmutalibu denkɛ ye i k'a dɔn ale muso ye a yɛrɛ sɔrɔ a ka yatimɛ den na. O kuma yahudiya in ko n'aw ye den ye n'o ye ni manto nabi ɲuman ye i b'a sɔrɔ nabi ɲumanya tampɔn o b'a numan a jaki la kamankun fila ni ɲɔgɔn cɛ nka a bɛ numankun kaman pɛtɛrɛ de kan. O kuma min na n'u ye yalala ka taa ye k'a fɔ ko den bɛ Amina bolo, yahudiyakɛ in ye den ye yɔrɔ min ka tamasiyɛn in ye a la a kirinna ka bin. Kirin bɔlen a kunna a wulila a ko ya Kuresiw i k'a dɔn nabiɲumanya min n'a tun bɛ Bani Israɛlakaw ka bonda la o nabiɲumanya taara. Sabula Allahu Taala n'i ye nabiɲumanw fara ɲɔgɔn kan minnu bɔra Bani Israɛla bonda la o de ka ca kabini Yakuba ni ale cira Yakuba denw yahudiyaw bɔra olu de la. Kuma Yakuba yɛrɛ tɛ yahudiya ye. Yakub a ye den min sɔrɔ n'o ye Ishaqa ye. Ishaq ale fɛnɛ tɛ yahudiya ye. Ismail nin fɛnɛ tɛ yahudiya ye. Nka Ishaqa bɔkolow yahudiyaw bɔra olu de la. Ishaqa denw a bɛ fɔ olu de ma yahudiyaw. Ismaila denw olu kɛra larabuw ye. O de la Allahu Taala b'a fɔ ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Ma Ibrahim yahudiya tɛ nasara tɛ sabula yahudiyaw bɛ nin bɛɛ danbe ka taa u yɛrɛ kun ma ko yahudiyaw don. O kuma yahudiya daminɛna Ishaqa denw de la. Nabiyuma kuma min a nana olu ka bonda la
i k'a dɔn a tora u ka bonda la ciden bɛɛ lajɛlen bɔra o kabila de la fo kana se Isa ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Yakuba bɔkolo de la o kuma min na n'a sera Isa ma o kuma ciden laban n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam o ma bɔ Yahudiyaw la tugun o kuma Yakub ale denw olu de kɛra Yahudiyaw ye u bɛɛ lajɛlen bɔra Ishaqa la o kuma an bɛ Alahu taala deli Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma o kuma larabuw bɔra Ismail Ishaq ani Ismail olu fa ye Ibrahim ye o kuma Ibrahim ale tɛ Yahudiya ye Ismail Yahudiya tɛ Ishaq Yahudiya tɛ Yakuba yɛrɛ fɛnɛ tɛ Yahudiya ye nka Yahudiya a bɔra Yakuba denw de la Ala ka faamuyaliko ɲuman d'a ma o kuma Yahudiya kɛ ko a ko n kalila Ala la nin cɛ in bɛna tarabaso ni aw ye nin kibaruya bɛna bɔ diɲɛ kɔrɔn fɛ ka se tilebi ma wa kunbɛcogo tɛ a la o de la Sheikh Fazazi ko afada nada faydan wa a'mala su'adatan ako Alakira de ye funiseriya di danfɛnw ma dili kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a b'u wele nɔgɔya ani kanu ani sewa ani hɛrɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a ko nka ni nɔgɔya ma se ka min wasa ko a bɛ tamakala kɛ k'o tigilama ka kow tilen a bolo i komi Badru kɛlɛw i komi Uhudu kɛlɛw i komi Hunaynu kɛlɛw i komi Fatu Makaw a ko Alahu taala a sɔnna Alakira ka danfɛnw la baara nin togoya la ni nɔgɔya ye ni nɔgɔya ma yɔrɔ min dilan o bɛ dilan ni gɛlɛya ye a ko y'an tɛ jamakulu i k'a dɔn a ye lamɛnli kɛ fɛn bala min bɔra ni nabi ɲuman in na n'o ye weleli kɛcogo ɲuman ye nɔgɔya la n'a ye ja k'i ko weleli kɛcogo in ta k'i sinsin o kan o kuma o ciden belebele in ale de ye cidenw ka alimami ye bad'an daminɛ la ale de kɔnɔ u bɛɛ ɲɛ wa awdatan laban fɛnɛ na ale de laban cira o kuma bihi yuhtamu dhikrul jamilu wa yubda'u Ala kosuma fɛn o fɛn n'o de Ala kosuma ɲuman ye ko a bɛ daminɛ ni Alakira kan sɔnli ye wa a bɛ tila ka laban ni Alakira kan sɔnli ye i komi Alakira b'o fɔ cogo min ni duwawu min donna sɔlatu fila ni ɲɔgɔn cɛ ko bincogo t'o la sabula Alahu taala tɛ sɔlatu to yen cogo si a ka bin o kuma ni sɔlatu fila in yɛlɛnna o kuma duwawu min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ yɛlɛ n'a ye o fɛ o de la i b'a ye n'an ka zikuru fɛn o fɛn dira an ma a bɛ fɔ k'i k'a daminɛ n'i ye astagfirulayi kɛ i bɛ sɔli kɛ n'i tilara i bɛ sɔli kɛ k'i ka duwawu kɛ o kuma o sɔli fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn fɔra ye Alahu taala mako bɛ o bɛɛ lajɛlen na o si tɛ bin وفعلك كله عقباه خير إذا صليت فيه على محمد صلى الله عليه وسلم نبيان تشبوي نيكا وليا فون فنو de kera solatu ye kwa bela jelen here wa beko be laban here ma sabula here flate duguma koloko ka minte solatu yere o kuma me Allah taala deli o soli nunu no e nema banunu ye ala ka no ya nan badin islamaw ye o lo tidin ban sallallahu alaihi wasallam anwarul muhammadiya bayira ana kafa bangina ka be samakele sama ka samakele temenen ko fe ni tile 50 ye dɔw ko tile 40 samakɛlɛ kelen kɔfɛ Alakira bangena ka bɛn Rabiul Awwalu n'an b'a fɔ dɔnba kalo o tile 12 ma ka bɛn ntɛnɛndonya dɔ ma ka bɛn fajiri masurunya ma o de la musnadu kɔnɔ Ibn Abbas b'a lakale an ye a ko Alakira sallallahu alaihi wasallam a bangena ntɛnɛ nabi ɲumanya dira ma ka bɛn ntɛnɛ ma a bɔra Makka ntɛnɛndon k'a ɲɛsin Madina a ka hijira la a donna Madina ka bɛn ntɛnɛ ma nka tariku dɔw b'a yira k'a donna Madina ka bɛn juma ma a ye Hajarul Aswadu ta ka bila a pilasi la ka bɛn ntɛnɛndon ma
Makkan fɛnɛ dayɛlɛla ka bɛn tɛnɛ ma. Seliji bɛ sura min na n'o ye suratul Maida ye k'o fɛnɛ jiginna ka bɛn tɛnɛ ma. Wa Alakira kilara k'a daba ma kunbɛ ɲɔgɔnya tugun tɛnɛ. O kuma o cidenba in ko a bangeli su o de ka fisa ka tɛmɛ Laylatul Qadri kan. Sabula ni kabara fɛnba fofo nɔna min y'a fofo ko i kan ka kaba o de la. O kuma a bangena Makka. Thuwaiba kuma mina n'a bangena n'o ye Abi Lahabi ka jɔnmuso ye ni a bɛ fɔ a ma Abdul Uzza. Abu Lahabi yɛrɛ de tɔgɔ ye ko Abdul Uzza bun Abdul Muttalib. Kuma mina n'a ka jɔnmuso bolila ka taa fɔ a ye a ko i balimakɛ Abdullahi a muso y'a yɛrɛ sɔrɔ a ye denkɛ di a ma. Abu Lahabi nisɔndiyara o sanga kɔnɔna na a sina k'a fɔ muso in ma ten ko n y'i kan hɔrɔnya. O kuma Abu Lahabi a y'a ka Alakira juguya in kɛ ka fatu. Kuma mina n'a fatura dɔw sukora k'a ye. A fatulen kɔfɛ u y'a ye sunɔgɔ la u y'a ɲininka ko Abu Jahal Abu Lahab yala e ka Alakira juguya ba in kɔfɛ i fatulen yala i lahalaya bɛ cogo di sisan. A ko ma a ko n bɛ tasuma kɔnɔ. A ko nka sa ntɛnɛn su lajaba bɛ fɛkɛnya ka bɔ ne kan. N bɛ ji susu ka bɔ n tɛgɛ denkɔni fila ni ɲɔgɔn cɛ. Nga o ma kɛ dɔwɛrɛ kama don min n ka jɔnmuso Suwaiba n'a nana ciden bangeli fɔ n ye ni n y'a kan hɔrɔnya o kama ntɛnɛn su Ala bɛ lajaba wuli ka bɔ n kan n bɛ ji susu n tɛgɛ denkɔni fila ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ kelen n ye nisɔndiyaliko kelen min kɛ ni cidenba in bangeli ye sallallahu alaihi wasallam. O de la Ibnu Jazri b'a fɔ an ɲɛna a ka kumakan dɔ la. A ko idha kana hadha kafira. Abu Lahabi ni nin kɛra kafiri ye siga foyi t'a ka kafiriya la diinɛ cɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula kuranɛ aya jiginna kan. Wa jaa dhammuhu a jasili a n'a halakili o nana kuranɛ kɔnɔ ni suran jumɛn bi tabbati yadahu. Allahu taala ko ko Abi Jahali tɛgɛ fila halakira ni ka tila ka fara a yɛrɛkun kan fil jahimi mukhallada k'a bɛ tasuma kɔnɔ a dumuni bada ata. A ko nka a nana sa kibaruya kɛnɛmaw na annahu fil yawmil ithnaini da'ima ka fɔ ntɛnɛn min dumilen don n'a tɛ kɔtigɛ yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada k'i k'a dɔn Allahu taala bɛ lajaba fɛkɛnya ka bɔ a kan a ye nisɔndiyaliko kelen min kɛ ni Muhamadu bangeli ye. O kuma fama zannu bil abdil ladhi tulamuri. E ka laɲini e ka jigiya bɛ kɛ mun ye jɔn ka lahalaya la jɔn min y'a si bɛɛ lajɛlen kɛ bi ahmada masrura a nisɔndiyalen don ni Muhamadu ye wa mata muwahida a tilara ka fatu ka sɔrɔ a ma Ala kota baara kɛ a ma shirku kɛ a ma filanikafoya kɛ a fatura ka sɔrɔ a bɛ Ala kelebantiya yala o tigilama kan ka kɛ cogo di. Maa min ye ciden kanu tile kelen pe ntɛnɛn fɛkɛnyali bɛ k'o kan. O kuma min y'a si bɛɛ k'a la dun n'a kun nisɔndiyara ni Alakira ye dɔgɔkun kelen est-ce que a kun bɛna tɔɔrɔ sɔrɔ wa. O kuma an bɛ Allahu taala deli Alakira kanu Ala k'a sabati an bɛɛ dusukun na Ala ka wasa ni kɔrɔta di an ma Alakira yɛrɛ bonya kama salatu barika kama salli ala Muhammad. wa yartahu qalbi huya man bihi mahabbatuhu junnatul atabi sallallahu alaihi wasallam. Amal maslamo halbi anga baji banya ambe ka chuba ala ka ande mala kraban kanu ala ka sabati andu zuguna amala ga Sulaiman tawa bafu watan tukara wassalamu alaikum.